ana lamine cɛ fara muso ka denmisɛnnin babakɔrɔ Elhadji Grand Guédiolo Camara ne y'a sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan dugu tile ma bɔ ka ban Grand Guédiolo a tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ o tuma min ye kunnafoni balan ale ye juakun kɔnɔ siɲɛ 5 nka min ye alamisa o alamisa Grand Guédiolo ne bɛ bɛn nka min ye bita o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye an bɛ kunnafoni balan kɛnɛ kan wale ɲuman dɔn foli Grand Guédiolo an b'o ta ni ka jɛgɛfo lamɛnnikɛlaw sɛgɛrɛ sabu ko n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna ngɔnkɔnturu bala tɛ intron 2 de bɛ dugu ma n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna doni bala tɛ ɲubaga ɲuman de b'i la an ka ɲubaga ɲuman o de y'an ka lamɛnnikɛla sɛngɛbali ɲinɛbalo an ka bolola baarakɛlaw an ka foroba baarakɛlaw an ka kɛnyɛrɛyew a fɔ ko jamanaden bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin babakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ko jɛgɛfo ka kunnafoni balan waati sera Grand Guédiolo an sigilen b'o kɛnɛ de kan n'an dun sigira kɛnɛ kan farifaga t'a la sirasi t'a la an nakun ye fɛn mun ye sabu ndomo bɔ kun ye fɛn mun ye fɛrɛ la o de ye k'i yuguba yugubali mun b'an bolo o de ye min ye kalimu tabɔ ka magwan olu ka sɔgɔbɛ Grand Guédiolo tilalen ko ka ban an b'o la kumabaw ta ni k'o lakale to dunkan na Grand Guédiolo baara in ye jamajɛ baara ye sɔgɔmada na nɛgɛ karafe juru bɛ Jibi bolo kabini 5h du matin e ni ale ye bali dayɛlɛ min ye Elhadji Bare ale ka siɲɛna tɛmɛnen kɔfɛ ka Bare fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka kalandenw kalanden kɔrɔba ni kalanden ciniw min ye sunkalo ye a bɛ ka nɔsi ka taa ani bani tɔ man jan bilen an ka timinadiya k'a fili k'a kunbɛn Grand Guédiolo min ye jɛgɛfo officiel ale ni YouTube TikTok k'a bila réseau kan o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite ye kuma man di da kelen na Elhadji ko cogo di Wajabate namu barabafɔla n'i y'ale kɛtɔ k'a bolo fila da cɛkisɛ la baara bila kuma sera o ye tiɲɛ dɛ sigisi bara bila kojugu o la sa sɛbɛnfura i y'a fɔ cogo min n'a bɔra an m'an ka tata t'a la ka n'a woloma n'an y'a woloma an b'a bɛndigɛ mɔ n'a bɛndigɛ mɔna an b'a fɔ lamɛnjɛkulu ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan baarakɛdaw la ko kalandenkɔrɔba ani karamɔgɔba ani kalandenni k'u pɛrɛlen don k'u bɛna nkanbo gosi baara filɛ Grand Guédiolo nin ye donkan ye an bɛ taa Jibi fan fɛ kunnafoni bɛɛ Wajabate nin y'a labɛnnen ye an wasalen o tuma n bala a dayɛlɛla kaban i bolo don ni sɛbɛnfura min mana bɔ i ka kuma o kan Elhadji ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ bolo ɲɛ fɔlɔ o ye Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Mahamani Touré Grand Guédiolo sɛbɛnnikɛlaw ko an ka taa min ye procureur Adama Kulubali fɛ yen Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ kunnafoni duman ma sɔrɔ k'a di kunnafonidilaw ma kunun dɛ sɛbɛnnikɛlaw ko ko le pôle national de lutte contre la cybercriminalité Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ kunnafonidila dɔ tun welelen bɛ n'o ye Yusufu Sisoko sɛbɛnnikɛla ko journal alternance ale maa ɲɛma don sɛbɛnnikɛla ko kabini février kalo ale tile 2 i b'a ye k'a fɔ funufunu dɔ wulila nɔfɛ Grand Guédiolo k'a yira k'a fɔ k'a y'i da don fɛn mun na k'a dadonna ko tɛ wa k'a ye fɛn yɛrɛ fɔ min ni tiɲɛ cɛ ka jan ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunnafonidilaw ye Grand Guédiolo an ka baara dɔdɔlemali don an nɔfɛ an ka kow taabolo dɔdɔlemali don an nɔfɛ min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité Grand Guédiolo kabini ale sigira a yirala k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka fɔta dɔn sɛbɛnnikɛla ko nin ko in a nana nasira min na min ye Yusufu Sisoko ye ale ye kunnafonidi sɛbɛn bɛ n'o ye alternance ye ale y'o maa ɲɛma ye o tuma min ye Nigɛrikaw fɛ olu ka jamanakuntigi ye Grand Guédiolo Bamanju ye tɔɔrɔ min ta k'olu ka pankuru jigi kɛnɛ sɛgɛrɛ jamanakuntigi ye kuma ni kuma minnu bɔ a da kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ale ye sɛbɛnni k'o kan ni nka ka hakilinaw di ye sɛbɛnnikɛla ko min ye hakilina minnu dira a na kɛ ni o de ma taa poli ale ni kanu na Grand Guédiolo u sina ka wele bila ma marisi kalo tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye wele bilalen a ma min y'o février kalo ye Grand Guédiolo a nana dɔrɔn u sina ka bila mandat de dépôt sɛbɛnnikɛla ko Yusufu Kulubali février kalo tile 5 Grand Guédiolo sina ka bila mandat de dépôt o tuma k'a ye fɛn kɛ a ye gasi kɛ jamanakuntigi la min man ka fɔ ka ɲɛsin o jamanakuntigi ma sɛbɛnnikɛla ko min y'a ka kiiri ye Grand Guédiolo o de kɛra kunu pôle national de lutte contre la cybercriminalité Grand Guédiolo kunu tun ye ntɛnɛn ye marisi kalo tile 9
min ye Yusufu Sisoko a jɔlen i b'a ye k'a fɔ kiiritigɛlaw olu sigilen bɛ gɛrɛngɛjulu sariyadenw bɔra ni k'o dada sɛbɛnnikɛla ko min ye poli ale ɲɛmaba n'o ye Ba Adama Kulubali ale y'a yira k'a fɔ n'i ye nin kuma sɛbɛnniw lajɛ gɛrɛngɛjulu ko sɛbɛnni ninnu k'a ka farin kojugu ko Yusufu bɔra ka kunnafoni kadiri kɔnɔ gɛrɛngɛjulu ni ka taa Ngwara da la k'a kɛ politiki maa ye o kuma ko sɛbɛnni gɛrɛngɛjulu k'a bɛ Ngwara de kofɔ ni dun ye Mali ni Burukina ni Niger lajɛ k'an bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na bi n'i ye gasi kɛ jamana kelen na i ye gasi kɛ jamana wɛrɛ la wa ko min ye Mali sariya ye o ti jɛn n'a ye abada Mali kunnafonidila i ka lagosi ni tɔɔrɔ ta ni k'o jamana ɲɛma dɔ sɛgɛrɛ o kuma min kɔni shariya ye k'a b'a ka baara kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ min ye Yusufu Sisoko ye gɛrɛngɛjulu k'a bɔra kunnafonidi yɛrɛ de kadiri kɔnɔ ko kuma ninnu ni kunnafonidilaw ka sɛbɛnniw tɛ kelen ye ani kunnafonidilaw ka taabolo tɛ kelen ye min y'a ka sonandoma gɛrɛngɛjulu ale ye kuma ta i b'a ye k'a fɔ ale y'a yira k'a fɔ ale bɛ Yusufu Sisoko dɔn cɛ min don gɛrɛngɛjulu ko maa tɛ maa min bɛ nkalonda maa la k'a n'a ka cɛfarinya a n'a ka kankelentigiya k'a bɛ ni kunun fɔ bi k'a b'o taabolo kelen de kan min ye Yusufu ye gɛrɛngɛjulu ko kuma minnu taara k'a sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'a ye nkalon de da jamanakuntigi la n'o ye Abdurahmani Cani ye o kuma ko ka ko in lajɛ ko ye o kuma min ye Yusufu ye o kuma k'a y'a ka opinion de di n'o y'a ka hakilina a fɛta ye ko kunnafonidila b'i ka fɛta di kuma bɛɛ ko mana kɛ gɛrɛngɛjulu o kuma k'ale b'a bila o minɛn de kɔnɔ n'o tɛ k'a fɔ ko Yusufu ye kalakari Abdurahmani Cani la wa abada k'ale t'a bila o minɛn kɔnɔ o kuma k'u ka ko in lajɛ gɛrɛngɛjulu min ye poli national de lutte contre la cybercriminalité Ba Adama Kulubali gɛrɛngɛjulu a sina ka nin ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ ka sin ka min kɔni ye ɲangili bere kɔrɔtan i b'a ye k'a fɔ san 5 kaso k'o taara k'o di Yusufu Sisoko ma ko a bɛ san 5 k'a datugulen k'a tɛ kɛnɛmana ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen gɛrɛngɛjulu hali bi a ma ban a ka sɛbɛnni n'o ye alternance ye o kuma ko san 10 bɛ d'a ma Mali kɔnɔ a tɛ kalimu sɛbɛn an ka jamana kɔnɔ 10 ans alternance tɛ bɔ gɛrɛngɛjulu o kuma ko baara banna o kuma ko ka taa ni Yusufu ye sɛbɛnnikɛla ko min ye nin baara min kelen filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kiiri ye fɛn mun ye gɛrɛngɛjulu ni kiiri kɛra ka jaabi di i b'a ye k'a fɔ sigi bɛ tila ka kɛ tuguni ka ko lajɛ n'a sɔrɔ dɔ bɛ bɔ a la walima ni dɔ bɛ fara a kan gɛrɛngɛjulu min y'o jaabi laban ko ye nin mars kalo tile 23 nka min ye kiiri bannen sigi kɛra ni Yusufu ye ni ka taa n'a ye MCA la nɔ na o kuma min kɔni Yusufu Sisoko ye n'ale journal alternance ɲɛma ye gɛrɛngɛjulu nin kɔni lajaba y'a sɔrɔ kunun dɛ o kuma bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka dugawu de kɛ kunnafonidila n'i y'a fa kunnafonidila de bɛ bɔ a kɔnɔ ala ka nin ko in nɔgɔya u ka ɲa ma u ka dɔ bɔ ɲangata la a ka girin dɛ san 5 kaso i ka journal tɛ bɔ Mali kɔnɔ san 10 kɔnɔ gɛrɛngɛjulu a ka girin an bɛ deli kɛ u ka ɲa ma u ka dɔ bɔ min kɔni ye busan in de busan in da ka fari fo ka dama tɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Touré ale ka sɛbɛnni don Jabate namu yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔ sɔrɔla ni ne bɛna sɛbɛn min ta ala la soirée de Bamako sɛbɛnni kɛba Yusu Konatɛ hali Jabate namu Yusu ye sɛbɛnni min kɛ ko dutigi caman logements sociaux tabakɔrɔ k'olu gwɛnna ko k'u bila kɛnɛ ma maa minnu fana y'u gwɛn wolomasiri maa minnu y'a kɛ ko gendarmerie namu an b'a fɔ bamanankan na ko gendarmerie wa a ko k'a gɛlɛyara ko ja dɔ bɔra a sibiri don 7 mars 2026 ala la dutigi minnu gwɛnna o dutigi dama dɔ farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ wele kɛ ka nkanbo de gosi ka ɲɛsin gendarmerie a directeur la ka ɲɛsin jamana faamaw la k'u k'a lajɛ i yɛrɛ ka kuma busan min kɔrɔ talen filɛ k'u k'a fɛgɛya n'o tɛ k'a ko bɛ gɛlɛya kunnafoni bɛ fɔ cogo min na sa maa minnu gwɛnna ka bɔ sow kɔnɔ olu kɔni y'a yira ko gendarmerie maaw de bilala ka na olu ka na k'olu gwɛn ka bɔ u ka so kɔnɔ k'u bila fiɲɛ la kosɛbɛ olu y'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ k'o di maa min ma o ye office malien de l'habitat OMH ala la ko ja ko y'a sɔrɔ k'olu fana taara ko a batanw bɔ a la ani finitiriw fɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ ala la nin ko kɔni ko a kɛra nin cogo in na maa minnu kɔni bɛ a so kɔnɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen labɔ k'u bila fiɲɛ la ten fanbaranpan o y'a sɔrɔ ala la a maw n'o y'a dutigiw ye ko
k'u tigɛ ji la k'u tigɛ kuran na o dun y'a sɔrɔ olu ka papiyew ladon u y'a ladon sariya de la OMS maaw fɛ yen a ladonnen kɔfɛ o kɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen taara énergie la ka n'i ka kuran ɲini k'a don bɛɛ lajɛlen tilala ka taa SOMAGEP la ka n'i ka ji sira ɲini k'o don i bara ayiwa u taara u fɛ min kɛ ka kuma bɔ k'a bi k'u yɛrɛ u ka sariyatigi maaw k'olu ko fɔ u ye maître Madina Dème o tɔgɔ fɔra maître Aminata Sy u y'o tɔgɔ fɔ maître Ousmane ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ala la k'olu dun y'u ka sɛbɛnw n'u ka laɲini ko bɛɛ lajɛlen ladon kabini san 2019 ka n'a bila fo san 2020 na o la sa ko nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'u ka branchement de kɛ u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ ayiwa u ye so ɲini minnu fɛ olu tɛ u ka récépissé bon ko o fana bɛ u bolo u ka du o ko la secrétaire général min n'o bɛ collectif bolo minnu gbɛnna ka b'u ka so kɔnɔ ale kɔni y'a jira ko collectif k'olu kɔni ye avocat dɔ ta min bɛ taa ka taa don olu jigi kɔrɔ ka so ka olu sɔrɔ nali don o la sa olu kɔni y'a jira n'o o kiiri o kɛra min kɛ ko kiiri dajara olu la mais o bɛɛ de la a bɛ k'a fɔ k'olu de jo t'a la k'olu ma se k'o de faamu tribunal de première instance o de y'o kiiri k'o bolo tigɛ Yafama Bara ni ala sɔnna n'i y'a ko lajɛ i bɛna ye bon a ko nin ko k'a gɛlɛyara dɛ dutigi ninnu u ko k'olu t'a dɔn k'u bɛna dɔn kɛ ni sen min maa wɛrɛ bɛ yen kɔrɔfɔ dir'o ma Sanɔgɔ ala la ale kɔni y'a jira ko nin ko in k'ale ma se ka fɛn de faamuya OMS maaw ka ko la n'o ye office malien de l'habitat ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kana olu labɔ so kɔnɔ olu yɛrɛ fana tɛ fɛn fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ka olu kɔni nafilila dɛ olu dun ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɛra ka taa olu de fan fɛ Yafama Bara la n'o ka demande ko ye a Boubacara Gisa i bɛna ye o ni a tɔw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ yɛrɛ la u kɔni y'a jira ko kɔni nafili da ko de filɛ nin ye Yafama Bara la i b'a lajɛ ko nin ko k'u k'a lajɛ directeur général min n'a bɛ gendarmerie kunna olu kɔni bɛ delili kɛ k'a ɲɛf'u ye u k'a lajɛ u k'u bolo jigin dɔɔnin n'o tɛ u gɛnni ta ko gendarme tilala ka tile damadɔ de kɛ Yafama Bara la u bɛ u dala maa ti don maa ti bɔ i tɛ dumuni kɛ ji t'i bolo foyi t'i bolo o la sa ko ɲɛ ka ɲini a ko la n'o tɛ logement min filɛ nin ye Tabakɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko gɛlɛya da k'a de don sɛbɛnfura an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Yesu Konatɛ a ka sɛbɛn don i labɛnnen don a ta Elhadji Grand Guédiolo jona ne bɛ n tigɛ don min ye le challenger maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Idrissa Togola Grand Guédiolo a ko sigi tun kɛn bɛ ka don min b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko e k'o don in o ma se Bamako sigi la n'o ye Bamako ville propre Bamako ville coquette Bamako sanumani Grand Guédiolo ko dɔ kɛra nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko dɔ de b'a tɔgɔ ta dɔ de b'a ɲɛmɔgɔya kɛ a ko an bɛ don min na ko bi Grand Guédiolo min ye duguba sanuya ye i b'a ye k'a fɔ jamana gouvernement yɛrɛ y'a seko n'a damayira kɛ Grand Guédiolo maanifin dan y'i se sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛnyɛrɛye jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen Grand Guédiolo olu kɔni ye hakilina ɲuman ta n'o ye badenya groupe international ye k'a yira k'a fɔ ko jamana in ka d'u ye Grand Guédiolo olu bɛ taama ka taa diɲɛ jamanabaw la jamana minnu ye jamana sanumaw ye Grand Guédiolo k'olu keleyara ni ka Mali k'o jamanabaw ɲɔgɔnna ye wa k'a bɛ se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye o hakilina ɲuman faralen ɲɔgɔn kan Grand Guédiolo nan'u sigi ni ka sɛbɛn dilan ni ka bonya n'a karama ta ka da Mali ɲɛmaaw kɔrɔ Grand Guédiolo k'a yira k'a fɔ anw ka jamana nɔgɔ min b'a kɔnɔ ko nɔgɔ in ye ko dakan tɛ Grand Guédiolo k'a bɛ se ka cɛ ka bɔ yen ni k'a ni jamana tɔw kɛɲɛ jamana minnu ye jamana sanumaw ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mahamadu Dumuya Mohamɛdi Dumuya Grand Guédiolo ale n'a jɛɲɔgɔn kɔni y'u sigi ka nin wulikajɔ kɛ Grand Guédiolo ko a musakantan tɛ nafolo min kan ka don a la sabu sanuya baara a nafolo ka ca fo k'a dama tɛmɛ miliyari kasabi caman a y'a yira k'a fɔ ko maanifin t'i dafa mugu jalan na n'a ɲiginji t'i da kɔnɔ k'a labɛnnen bɛ min ye cɛdenw ye k'u ta min ka na ni ɲamacɛ minɛnw ye min ka na ni ɲamacɛ hakilinaw ye wa Grand Gué k'a ni maa bolo bɛ ɲɔgɔn bolo maa minnu pɛrɛnnen bɛ ne ka Mali dɛmɛ ko y'a dan ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo miliyari 1 miliyari 3 miliyari 10 ni kɔ Grand Guédiolo ko balan kɔni tɛ kɛ wariko la jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya de ni ka Bamako sanuya ka nun ta ka d'u ma Grand Guédiolo n'u k'u sigi k'u lajɛ so filɛ kɛnɛ filɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye badenya groupe international ye Grand Guédiolo min kɔni ye bɛnkan dɔw kɛra bɛnkan minnu kɛra Grand Guédiolo ko ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni min ye ka se ka ɲamaw cɛ Grand Guédiolo ni ka taa n'a ye dugu kɔfɛ
ɲama minnu bɛ n'a tɛ taa fili fufala kɛ ni k'a traité ka woloma ka ɲama bɔ a la ni ka nɔgɔ bɔ a la ka tila ka courant bɔ a la ka magoɲɛfɛn wɛrɛ bɔ a la garankejulu k'u labɛnnen b'o bɛɛ la Cɛmɛnila ko a ko o ye bolo ta ka ɲɛsin yɔrɔ min ma o de ye Manabugu ye Manabugu bɛ Tiɲɛfala ale marabolo la Tiɲɛfala bɛ Kulukoro ale marabolo fɛ sɛbɛnnikɛla ko garankejulu min kɔni ye don n'a nataw ye bɛn kɛra ko min na o tuma ko maa de bɛna se k'u ka jamaw ye n'o ye u ka maa cilenw ye garankejulu ni ka taa dugutigilakaw fɛ ni ka taa an ka mɛrilakaw fɛ muso tɔn denmisɛnnin tɔn garankejulu jamatigi yɔrɔ ni ka taa ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ɲamancɛ baara minnu bɛna daminɛ o tuma a bɛna kɛ ni hakilinaw de ye jamana ɲɛmaw yɛrɛ ka bilasirali ye wa min kɔni ye bɛɛ lajɛlen ka se ka don a da fɛ ɲama filifililen kana t'i yɛrɛ la ɲama ale ye nɔgɔ ye ale ye bana ye wa ale yɛrɛ ye sɛgɛn ye nɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la garisɛgɛ tɛ yen dɛ garankejulu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin baara in lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ministre de l'administration territoriale wa garankejulu ale yɛrɛ da bɛ nin ko in na yamaruya dira min kɔni ye taama bɛna kɛ ni ka taamadenw k'u tɔpɔtɔ ni ka taamadenw lamɛn u bɛna taa bilasirali ni sensibilisation min kɛ garankejulu ko ye baara daminɛ ye wa foro daminɛ o ye wabɔ ye Cɛmɛnila ko garankejulu ne nin ko in nun donna e ko k'an bɛ sɔn k'a fɔ k'an tun mɛnna an yɛrɛ kan dɛ sabu nɔgɔkulu min bɛ an ka jamana in kɔnɔ bi a kɛn bɛ damatɛmɛ wale ye ɲamanton ji nɔgɔ min ye ɲɛbɛrɛ jata kɔli ye garankejulu min ye jamana in kɔni ye a bɛ kundamaw na bi a ka yɛrɛma hɔrɔnya kana bila bi la san 6 ni san 5 hali bi k'an ka jamana bɛ nin dabolo min na garankejulu ko a kun ye a dama tɛmɛna min ye jamana ye ale kɔni y'a ta min kɛ garankejulu hakilina ɲuman mun nalen filɛ nin ye nin kɔni bɛna sɔn ka kɛ fiɲɛbɔ dabeleba de ye o tuma k'an man k'an bolo jigin nin kɔrɔ n'o ye badenya groupe international ye Muhamɛdi Dumuya n'a ka cɛdenw garankejulu ko nin ye sababu ɲumanba de ye an ka jamana ma ni Bamako furanna k'a jɛ k'o ɲamaw ta min y'an ka région ye ko ta bɛ kɛ k'a ɲɛsin kelen na bɛɛ lajɛlen ma o tuma k'an k'u dɛmɛ u ka baara la jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka wulikajɔ kɛ nin ko in a kana se ka balan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Challenger kɔnɔ Idrissa Togola ale ka sɛbɛnni don Jabate i filɛ ka nin min fɔ nin baara ye u kana nin sumaya u ka nin nɔ teliya yɛrɛ de l'indicateur de renouveau ko cogo de a kumana maa min ye sɛbɛnni kɛ Hawasi Gafuriyawa Filadu awa ye fila ye i bɛ fɛ ka mun fɔ la awa ye fila ye i bɛ fɛ ka min fɔ la fɔ sa kɛ awɔ a jumɛn awɔ wa faamunaw fulakɛ y'a faamu naamu alala Jabate naamu an ka baganw bɛ bila yɔrɔ min n'o ye garabali ye kɔrɔfɔ bɛ o de ka o datugu ni yafuma bɛ a la tiɲɛ yɛrɛ la ko bagan maralaw ni bagan feerelaw ko nin kɛ bɛ jata karalala ye u bolo o don dɛ k'a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ mankan misɛnnin o de wulilen i bɛ jateminɛ kɛ a la k'a bɛ an ka faamaw ani bagantigiw ani bagan feerelaw k'u ni ɲɔgɔn cɛ nka a sabu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la jugu n'o ye jihadisiw ye u nana binni min kɛ an ka camp gendarme min filɛ Falajɛ u nana binni min kɛ o kan ayiwa an ka faamaw de ye jateminɛ kɛ nin ko suguyaw ka o bolo kan k'o bɔ yen yaasa dugu a bɛ se ka lakana cogo min k'olu ta tɛ dɔwɛrɛ foyi ye dugu ka lakana an bolofɛnw lakana dugu kɔnɔdenw ka lakana k'u ta o dɔrɔn n'o tɛ ko juguya tɛ nka alala seli ɲɛkɔrɔla in na buwa n'i ye jateminɛ kɛ alala san tɛmɛnenw ko u ye jateminɛ min kɛ ayiwa an ka dugu kɔnɔ Bamako yan tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ bɔ n bɛ ayiwa bagan mara yɔrɔw la n'o y'an ka garabaliw ye o yɔrɔw dɔw fana o jɛɲɛlen don Bamako la yafuma bɛ a la décision min kɔni talen filɛ nin ye gouvernement yɛrɛ ka décision talen de ye ka nin baara k'a kɛ i bɛn'a ye u ka bagan mara yɔrɔ damadɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la n'i taara k'i bɛ t'o jateminɛ bagan yɛrɛ sɔrɔli a ka gɛlɛn yafuma b'a la a sɔngɔ yɛrɛ o fana layɛlɛlen don yafuma bɛ a la n'i ko k'i b'a ɲini a dɔw bɛ taa 250 000 o tɛ 250 000 dɔw ye 400 000 o tɛ 280 000 ye bagan misɛnnin an jatigɛra dɛ 15 k'a dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ tɛmɛ o la ko dɔw bɛ taa 240 hali dɔw bɛ taa 100 la walasa i bɛn'a ye tiɲɛ yɛrɛ ko misisen gansan o tɛ bagan yɛrɛ dafalen dɛ n'i ko k'i b'o sa ko 1000 c'est naani ya fɔlɔ an tun b'a san 600 bɔ
bakelen ko kuma bɛ ka fɔ o la. O yɛlɛma jara dɛ. La kibaru. Nin y'anw sen bɔlen misi sen dunko la. An tɛ se k'o san bilen. Sike. Ayiwa seli kalo min natɔ filɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Kunun ma jateminɛ kɛ. A bɔ a kan k'o sigi sen kan. Ko bagan sanni k'a gɛlɛya a bɛna se dɔw ma koyi. Sabu dɔw bɛ jɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka misiw san k'o fa ko tɔnɔ. N'a a gɛlɛyara k'o tigiw k'olu bɛ dɔgɔya. Ka sugu la dɛ. O la sa ko nin ko kɔni ni y'a ko ta ka da ɲɛkɔrɔ sugu min n'o o bagan o garabali n'o bɛ yakuma b'a la falajɛyanba in fɛ ala la k'olu ka baara cogoya tiɲɛ la maa bɛ se k'a fɔ baara nege a bɛ u la nka degun a bɛ u ka yafumaya bɛ a la an bɛ yɔrɔ min na ko bɛ bi Bajaba tɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ko lajɛ ko u ye réunion yɛrɛ kɛ hali u ma a ma mɛn jaabi ma sɔrɔ ka di u ma u bɛ yɔrɔ min na i komi sisan ko solution yɛrɛ kisɛ kelen ko tɛ ka sɔrɔ a ko la tension kɔni yɛlɛlen don yakuma b'a la wa jɛkulu fila olu ni ɲɔgɔn cɛ Zumana Kulubali o ye secrétaire général secrétaire administratif ye filière bétail viande Maliba o kɔnɔna la o kɔni y'a yira yakuma b'a la Mali kɔni kɔrɔ yan an ka baganko a ka taa se bagan kumaba n'a misɛnmanw wa tiɲɛ yɛrɛ la ko kuma k'a kan ka kɛ a la yaasa bɛɛ lajɛlen nimisi bɛ se ka wasa cogoya min na Mali an kɔni ye sɛkasi dondon ye baganko la kamalen ka kuma kɛ n'o ye o la sa ni a kɔni fɔra ko ka bagan kɛ ɲɔgɔn kan o jɔyɔrɔ t'an na mɛ waleya min bɛ ka na nin ye ko garabaliw ka yɛlɛma u ka bila nin yɔrɔ in na k'o de gɛlɛya o bɛ na ni gɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ jumadon yɛrɛ tɛmɛnen n'o bɛnna masekalo tile 6 ma san 2026 bagan maralaw ka taa se ayiwa minnu bɛ a garabaliw ka n'olu bɛɛ lajɛlen kɔfɔ i bɛna ye ko dɔw yɛrɛ cikan fɔr'u ɲɛna u ka fɛɛrɛ kɛ u ko u kɔ don yanni kalo tile 12 marisi kalo o la sa bɛɛ kɔni b'a dɔn o cikan o tɔ tile 2 bɔɲɔgɔnko foyi de tɛ yen yakuma b'a la maa bɛ se k'a fɔ ko fɛn min ɲɛnabɔlen don feerekɛlaw garabilitigiw bagan maralaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fililen don yakuma b'a la seli ɲɛkɔrɔla in na ko jata karala la o bɛ faamaw ni ayiwa bagantigiw ni ɲɔgɔn cɛ Kawasi a ka sɛbɛn de ye ne ka bɔ l'indicateur de renvoi kɔnɔ. Garanke n'i ye namaratɔ in daki nɔfɛ a mɔmɔ a b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn ne bɛ n tigɛ don tuguni nouvelle horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Alpha Seso fulakɛ Garanke Julu a ko ala b'a sagoya la Garanke Julu sunkalo in bɛ daminɛ tuma min na a daminɛna min ye nɛnɛ a fuloko Garanke Julu nɛnɛ ma ban maaninfin kɔni ye panga nisɔndiya kɛ k'a yira k'a fɔ ɲina sunkalo a bɛ sɔn ka kɛ nɛnɛ la wa a bɛ sɔn ka kɛ promo ye min ye sumaya o bada ye sɛbɛnnikɛla ko Garanke Julu Alpha So ye min sɛbɛn a ko maaninfin sigilen Garanke Julu a ka di ala ye cogo min na k'o de bɛ kɛ Garanke Julu min ye kunna sini kari don ani kunun tɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko ala ye a y'an ka jɔnya yira n na Garanke Julu ne ka tile kɛ ŋaɲa Garanke Julu fo dɔw jɔlen bɛ ɲɛnamina sɛbɛnnikɛla ko Garanke Julu maa minnu bɔra ka munumunu salo kɛ kari don ani kunun tɛnɛ Garanke Julu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ sunkalo a dɔn bɛ ni fɛn mun ye ka adamaden sama Garanke Julu k'a y'a ka sama ni baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali météo ma olu kɔni ye kibaruya bɔ k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin 48 heures n'o ye kunnasini ni kunu ye Garanke Julu ko tile kɛra baki an ka jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen n'i ye degrés lajɛ Garanke Julu min kɔni ye a degré Garanke Julu k'a daminɛ 27 ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 45 an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Garanke Julu n'i bɔra siradaw la n'i bɔra baarakɛyɔrɔw la min kɔni sunkala caman bɛ yen maa minnu bɛ yen n'u ka limaniya man ca maa caman kɔni tun ka don k'u sigi chauffage kɔnɔ walima k'u ta kɛ ka suru kan maa dɔ i tun t'o cɛw la dɛ ne tun bɛ ɲini ka frigo de ɲini ka don subhanallah e ta ka jugu n'olu ta ye n'o tɛ n ye kulubalikɛnin dɔ ye Garanke Julu ale tun bɛ k'a sigi bɛn wari kɔnɔ de a bɛ k'a soli ka k'a kan cogo min na wa cɛba don dɛ cɛ belebele jamujan ne ko n ko fɔ tan sa cɛw bɛna ɲɔgɔn dɔn Garanke Julu sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Alpha Seso ye a ko min kɔni ye kunnasini ni kunu ye ala y'an ka jɔnya jɔn na min kɔni sunkalo ye k'a tɔni bɛɛ dɛ a ma ban fɔlɔ
nka min kɔni yanni sunkalo bɛ ban garange julu ko dɔwɛrɛ bɛna yira na wa o ɲininkali to min bɛ yen nka n'i y'a lajɛ sun fila de bɛ sen na n'o ye silamɛw ka sun ani kerecɛnw ka sun ye garange julu a fila bɛ bɛnna ni ɲɔgɔn ye wa an b'a fila bɛ ka ɲɔgɔn fɛ min ye juwakun fila ka taa se juwakun 3 ma garange julu o tɛmɛnen kɔ n'o de kɛra nɛɛma kɔnɔ dɔɔni garange julu ko nɛɛma ko in bɛ sɔn ka ban dɛ yanni sunkalo bɛ dafa tile 30 n'o ye silamɛw fanfɛla ye garange julu ko dɔwɛrɛ bɛna yi kɛnɛ kan tuguni wa min ye ni funteni ye n'a tɛmɛna nin kan ko dɔw bɛ sɔn ka bila dɛ minnu bɛ yen n'olu ka limanaya man bon ko ne taama se nin bɛɛ la garange julu min ye sɛbɛnnikɛla a y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye ji ye garange julu maa minnu tɛ sun na k'u kan ka ji de min waati bɛɛ denmisɛnninw ka ji d'olu ma waati bɛɛ garange julu maakɔrɔbaw ɲinɛ ka na k'olu ka dumuni na dumuni min ni funteni bɛ taa wa olu fana ka ji min waati bɛɛ maa minnu bɛ yen ni tɔɔrɔ b'u kan garange julu dɔgɔtɔrɔw ka bilasirali kɔnɔ o kuma k'olu ka n'u nin gɛlɛya k'a jira k'a fɔ ko maatɔw bɛ sun na ko fɛnw fana ka sun garange julu ko taasira de b'a la a bɛ kɛ maa la maa min bɛ n'i bɛ se k'a kɛ ni fɛn t'i la nka ni fɛn b'i la ko kurusi tɛ ɲɔgɔndan tɛ tɔgɔ ɲini tɛ garange julu ko baraji min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o y'i kelen ni ala c'i ka baraji ye nka ni fɛn dɔ b'i la ko munna i b'i kaɲɛ maa o ma fɛn tɛ maa minnu na o fana ka fɔ dɛ o ye wulibali ye dɛ garange julu min kɔni ye funteni ye ayiwa k'a kun bɔra dɛ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala k'a ko dansira la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha Sesso ale ka sɛbɛnni don 26 mars ne tɛgɛ bɛ don i tɛgɛ don wa an ka dugu dɔ bɛ yen a bɛ anw yɛrɛ ka dugu o fan fɛ ye faleya tiɲɛ yɛrɛ la ko siniwaw k'u kɔni bɛ ka an ka dugukolo bɛɛ sa duguladenw bolo tiɲɛ dugukolo bi k'a bɛɛ feere siniwaw ma siniwaw dun bɛ k'a kɛ ayiwa dingɛ kolonse sanu bɔ yɔrɔ denmisɛnninw o kɔni u bɛ ka miliyɔn de minɛ n da bɛ se yɔrɔ dɔ ma ko dɔ i bɛna ka na ye ko nin sanubɔlaw n'u bɛ siniwaw ko fɔ buwa k'u bɛ k'u tɛgɛ de nɛmu f'u daji bi sɔrɔla tɛgɛ nɔfɛ ka sabu kɛ dɔwɛrɛ ye dugulamɔgɔw n'u bɛ faleya de ko fɔ u kɔni bɛ ka fatiɲɛ dugukolo de feere siniwaw ma siniwaw bɛ k'o kɛ sanubɔyɔrɔ ye a mɛnna mina komi sisan dingɛ belebelew sennen dugu fɛ mansinbaw b'u bolo denmisɛnw kɔni n'u ye kɛnɛ min ye siniwakɛ k'a fɔ k'a b'o san ani k'o feere wari bɛ se ka d'u ma wa miliyɔn de dugu kɛnɛ ninnu ya fana b'a la tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛ k'a dugukolo bɛɛ lajɛlen ko k'a tiɲɛ ko ji yɛrɛ min bɛ a yɔrɔ la yen o ji ko tiɲɛni bɛ ka don fana la o la sa nin ko min kɔni wulilen filɛ tiɲɛ yɛrɛ la buwa dɔwɛrɛ tɛ denmisɛnw k'u kɔni kɛ mɛ miliyontigi ye bi dɔw ko k'olu t'a dabila ko dakabana mɔbili denmisɛnnin fitinin dakabana mɔbili o dɔ in kɔni f'o ka fɔ de dɛ sunkalo ko t'o la dɛ npogotigiw a jɛma a tulɔlen ni wari kɔni sɔrɔla k'olu bɛ taa ye sɛbɛnni ka kuma don dɛ n ka kuma tɛ kabini kelen nana n'u ko le nana o kɔni y'o ye ko n'olu b'u ka miliyɔn kɔni minɛ olu bɛ tugu olu kɔni a dugukolo feere k'u t'a dabila de u t'a dabila sini ko ni siniwaw dɛsɛra ka miliyɔn bɔ o la sa n'an kɔni ma fɛɛrɛ kɛ denmisɛn minnu bɛ na ninnu kɔ tiɲɛ ko la k'u tɛ tiɲɛ sɔrɔ dɛ u bɛna sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ feerelen don yɔrɔ si t'u ta ye fa tiɲɛ tɛ ba tiɲɛ tɛ mɔkɛ tiɲɛ tɛ yasa wa o la sa denmisɛnninw kɔni k'olu kɔni ko ka nin ko in k'a ka di dɛ k'a bɛ komi di kɛlen di ka o ye didaya di ye denmisɛnw olu bolo jiginni ni dugukolo feere ko in na tiɲɛ yɛrɛ la k'u t'a dabila wa laban min kun cɛ yɔrɔ jumɛn ala la jamana faamaw jamana marabaw k'olu laban de na wele yaasa f'u ka siri nin ko dan na sɛbɛnfura an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ Amara Nuhu Keita a bɛ ka sɛbɛn don garange hali bi bɛ komi na o ma ban ne bɛ n tigɛ don tuguni l'indépendant garange min ye ko mun ni ɲɔgɔn sama garange o bɛ Joliba AC la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko la section basketball de Joliba AC garange ko maa min ye o président o de tun ye Elhadji Mohamed Sako aw de kun don o kɔrɔ k'a bɔra yan sɛbɛnni kɔnɔ yan a bɔlen don dɛ maa bɛ Oldini bɔ yen a bɔlen don dɛ Sako Oldini u kɛn bɛ ka sɛbɛn kabako dɛ
Grange sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye El Hadj Mohamed Sako Grange k'ale de tun ye section basketball ye Grange b'a ye k'a fɔ k'a ye nin kura fiyɛ joliba la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ ko El Hadj Mohamed Sako Grange ko kumakan wɛrɛ bɛ ka fɔ min ye joliba kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ maninfin kɔni ka kalifaw tɔrɔlen bɛ maninfin dusukun furugufurugulen bɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Sori Ibrahim Kulubali ye ale de ye nin sɛbɛnnin kɛ Grange Julu min ye indépendant kɔnɔ bi a y'a yira k'a fɔ min ye ESICA kɔnɔna ye Grange Julu joliba AC min ye a supporteru Grange Julu k'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ ye ni ka lajɛ kɛ Grange Julu u dusukun kamikaminen k'a yira k'a fɔ ko fɛn mun taara k'u ka tɔn président sɛgɛrɛ min y'u ka section sɛgɛrɛ Grange Julu k'a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini o tuma k'u tɛna se k'u sigi ni k'u bolo fila da u sen kan n'i y'a lajɛ maa minnu ye nin conférence kɛ o ye Mahamadou Sangare a n'a jɛɲɔgɔnw Grange u bɔra i b'a fɔ ko kɔnɔkolo ni ka ISICA kɛ dɛbɛdɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Grange Julu kuma min tun b'u da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko mun de nana ne ni yɛlɛma ye ko sabu ko n'i y'a lajɛ min ye joliba AC ye maa min b'a kunna bi n'o y'an senantolan o de ye Ba Salifu Sila ye sɛbɛnnikɛla ko Grange ko a na kɛ ni ale de ye ni sariya in ta sabu ale de ye joliba o ɲɛma belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye supporteru ka ɲɛma min ye conférence mun tun bɛ yen supporteru tɔgɔ la n'o ye Mahamadou Sangare ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni yɛlɛma in bɛ bila minɛ min kɔnɔ ko ye politiki de ye ko n'o tɛ ko ni tɔnko don ko abada ko jɔnni bɛ joliba ye bi k'i bɛ donse yɛlɛma ko min ye El Hadj Mohamed Sako a bɛna joliba ta tuma min na El Hadj Grange Julu min ye san 2 o kɔnɔna ye k'a ye joliba ɲɛda yɛlɛma joliba a tun bɛ duguma a y'a lawuli k'a jɔ kɛlɛnw joliba tun bɛ k'i fɔnfɔn i b'a fɔ ko miniya donso Grange Julu k'a ye sen don joliba kɔrɔ ni k'a kɛ gijigiji ni ka ninkura fiyɛ la min ye club tɔw bɛ kuma yɔrɔ min na joliba yɛrɛ b'i disi gosi sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye joliba ye i b'a ye k'a fɔ cɛlakaw Grange k'a y'olu la na min ye DN na Grange Julu ni ka tila ka kubu ta n'o ye kubu di Mali ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen super kubu ni ka tila k'o ta k'o di joliba ma ko joliba n'o kun famana dɛ Grange Julu sabu ko joliba kun binnen bɛ kosɛbɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye recrutement ye ka se ka cɛw ta ka musow ta ni ka club ka tila ka entraîneur ta ni ka tila ka maaw san ni ka club ka organiser ka ɲa ni ka moto san k'o di dolacilaw ma Grange Julu ni ka tila ka furugufurugu fɛn fɛn bɛ joliba kɔnɔ ni k'o bɛɛ ta ka bɔ yen wa k'a ye nin kɛ n'a ka nafolo halala de ye miliyɔn 100 100 millions de francs CFA ani maa jɛtɛ a m'a kɛ ko ka fɛn sɔrɔ a m'a kɛ dɔwɛrɛ la k'a y'a kɛ de ko joliba kanu min b'a la min kɔni ye tɔndenw ye danaya mun ta ka d'a kan Grange Julu ka ɲɛkura di joliba ma o tuma k'a y'a kɛ n'o hakilina de ye o tuma ko maa ma deli ka min kɛ min ye Sako ɔden El Hadj Mohamed Sako Grange Julu ko k'a to baara ɲuman na o tuma ko min ye Mahamadou Sangare n'ale ye conférence ye k'ale bɛ se ka min fɔ i b'a ye k'a fɔ Ba Salifu Sila kɛra ɲɛmaa ye élection min na ko El Hadj Mohamed Sako fana tun ye candidat ye o tuma k'u ma kan kelen fɔ u tun t'a hakilina kelen na o tuma min ye Ba Salifu Sila ale kelen ka ɲɛmaa sɔrɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko politiki ko don a ye Mohamed Sako ni k'a lajigin ka bɔ yen k'a bɛɛ filɛ ko ko wɛrɛ tɛ yen min ye tɔn kanuba tɔn financier min ye El Hadj Grange Julu maa min bɛ ka nin di tɔn ma ni ka o lajigin ka bɔ yen k'a kɛra Sako de la wa a kɛra joliba de la walima a kɛra Mali de la ko k'o ɲininkali kɛ o tuma min ye conférence ye o tuma k'ale bɛ fara supporteru kan k'u bɛ bɛnna min kan o de ye ko ka wele bila El Hadj Mohamed Sako ma a kana ka ɲɛmaa la nɔ na u bɛ bɛnna min kan k'u tɛ fɛ ka na ni furugufurugu ye u tɛ fɛ ka na ni kilan fila ye u tɛ fɛ ka na ni bɛnbaliya ye o tuma kulu kɔni bɛ kunnafoni fɔlɔ min di o de ye Ba Salifu Sila a ka na ni El Hadj Mohamed Sako ye k'a bila section basketball kunna k'o ye olu ka kangadako fɔlɔ ye n'o ma ɲɛnabɔ Grange Julu ko bɛ tila ka bɔ kangada filanan na dɛ ko dun tɛ ɲuman ye dɛ wa ko bagabali tɛ ko dɔwɛrɛ tɛ tɔn ka hɛrɛ tɔn ka ɲɛta k'olu b'o de nɔfɛ wa ko min kun daminɛna k'u tɛ fɛ u ka segin kɔ bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don i tigɛ don a don waati sagana hali n'an tigɛ don habu bɛ yen sisan n bolo bɛna se min ma jumɛn o ye nouvelle horizon Bwa Jabatɛ a ko cogo di ko suyɛli belebele o de kɛra Kati an hakilila Kati kɔkɔ don
nationali kɛlen min kɛ ka na déclaration kɛ a ko kan tile 2 bɔɲɔngo yɔrɔ min na dɔrɔn polisiw de wulila ka Zoale da zone 5 téléphone tan o sera k'olu minɛ yɔrɔnin kelen Wajabate nouvelle kamalen min ye tɛmɛni kɛ u ko an ma ko Mahamani Touré a y'a yira yakuma bɛ a la ko wulikajɔ min ni polisiw y'a kɛ n'o ye brigade de recherche ye ala la a sabu sɔrɔla plainte de fɛ plainte min n'a donna sibiri don février kalo tile 28 san 2026 k'a yira ko suyɛliba belebele ko o kɛra plaignant ni a kɛra min na o de nana ka na ayiwa ci lase polisiw la kuranmamina damafɛnw de talen don o tigiw fɛ yakuma b'a la telefɔni kɔni ye tan ye iPhone modèle suguya bɛɛ b'a la ani tablette o 6 o iPad ani ayiwa jaabi ta ni min ye caméra surveillance o minɛn dɔw k'olu bɛ yira a la yakuma b'a la Wajabate sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra a ko a teliyara sabu polisi minnu talen don a baara kama u b'u ka polisiya baara dɔn o yɔrɔ bɛɛ siganama dɔ u ye tɛgɛ da o kan komi polisi u tɛ sɔn lebuli ma u ye tɔgɔ daminɛ ni jamu daminɛ kɛ maa fɔlɔ min minɛna ko AF Kamalen Zaramani san 27 u kɔni y'a yira k'ale ye zo ye yakuma bɛ a la a ka ɲininkali kɛlen a ma sɔsɔli kɛ koyi a y'a yira yakuma b'a la k'ale ka suyɛli minɛnw k'ale yɛrɛ kɔni ye dɔw feere ka ban tarata don marisi kalo tile 3 san 2026 nson belebele nson bakule u ye filanan k'o tɛgɛ ta k'o tɔgɔ ko Abe o si bɛ sanji 24 buwa nin bɛɛ denmisɛnnin ni bɛɛ bɛ se ka baara kɛ kosɛbɛ o fana tɛgɛ talen min kɛ ala la o y'a sɔrɔ yakuma b'a la o bɛ a ka ca la u y'o fɛɛrɛ kɛ k'o fara u kan dasabana AF ko u kɔni taara o fɛ yen u taara sɔrɔ yakuma b'a la Kati kɔ u ka yala y'a sera sababu ye ka tablette sɔrɔ u bolo ye iPad ko o taara suyɛlikɛyɔrɔ in yɛrɛ la u ka wulikajɔ baara kɔnɔna la sa commissariat de police centre commercial de Bamako u ye ci bila olu ma ala la ja maa 2 wɛrɛ tun bɛ olu kun nalen bɛ yala fo dugumala la o se san 23 dɔ fana bɛ MF san 26 olu bɛɛ lajɛlen u y'olu minɛ an ka Carrefour des Jeunes o da la maa dafara 5 la minɛli la yakuma b'a la u kɛlen k'u minɛ min kɛ Abe u ye nana yakuma b'a la san 30 o y'a dafa 5 la yakuma bɛ a la olu kɔni na kɔrɔfɔ la i bɛna ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛn dɔ yera ninnu bɛɛ lajɛlen bolo iPhone yakuma b'a la iPhone 14 o la sa nin binganikɛla maa 5 Maudo maa minnu yakuma b'a la y'u tɛgɛ minɛ ka t'u di an ka kirikɛlaw ma kirikɛlaw na kiri kɛ nka polisiw kɔni ko k'olu ka sɛgɛsɛgɛli k'u t'a dabila ko fo a jurukisɛ tɔ juru kun bɛ yɔrɔ min u ka se ka kun dan dɔn u ka tɛgɛ da olu kan nka k'olu filɛ baara min na ministre de la sécurité la protection civile général de division Daoud Ali Mohamedine o de ye olu bila o la k'olu ka nin baara kɛ commissaire yɛrɛ a k'a b'a ka polisidenw fo k'o wale ɲuman dɔn i y'a faamuya b'a la ko u b'a yira population na population fana k'olu sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ k'olu ni population de bɛ fa la u bɛ b'a la sɛbɛn an y'a bɔ nouvelle édition kɔnɔ u k'a bɛ bɔli don i ta tɛ fɛn min ye i man k'i bolo d'a kan n'i dun y'a ta caw i b'a bila caw an bɛ taa jibi fan fɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ kelen kɛra nin ye filanan ye an wulilen filɛ Ela je me fui fɔli tiɲɛ tɛ joona ne bɛ n bolo dɔn le Sorofe o ye sɛbɛnfura ye maa min ye sɛbɛnni kɛ Garange o ye la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn sɛbɛnnikɛla ko Garange hali bi min ye ɲɛnaminimafɛnw ye a bɛ ka donni ka don an ka jamana kɔnɔ sabu n'i y'ale jamana ɲɛmaaw ye sariya bɔ min ye shisha a n'a minɛnw ye Garange julu k'a kana ye an ka bɛɛ da kan bilen sɛbɛnnikɛla ko jɔn de bɛ fɛ ka fanga kankɔrɔma bɔ Garange hali bi min ye jagɛlɛn dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka t'u doni ka na n'a ye i b'a fɔ ko suyala ko a bɛ ka don sanna o a bɛ ka don dugu fɛ o Garange julu maa t'a don cogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u nana ye k'a fɔ Zirakɔrɔ Meketana Garange min ye so dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ chambre 2 kun kɔnɔna kɛn bɛ dɛbɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye minfɛnjugu kɛlɛbaw ye Garange u sina k'u ka sɛgɛsɛgɛli ka t'u jɔda la
kana sɔrɔ vigile be u y'o fɔsɔn k'o jɔ garange ni ka se ka don so kɔnɔ garange i yankadi ni yen ye i b'a fɔ ko suwala ko sɛbɛnnikɛla ko min ye shisha bara ani a arome a n'a charbon ani a ji a n'a arakɔri ye a garange a n'a barani nin bɛɛ lajɛlen kɔni tun dasilen bɛ i b'a compter k'a compter f'i bɛ sɛgɛn sɛbɛnnikɛla ko garange min kɔni ye capitaine Demba Tunkara ale ka cɛdenw ni nin opération duman kɛ OCS ale tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko garange julu n'i ye kow lajɛ min ye arome n'o y'u ka suma dumanna ye min b'a ni jaw da kɔnɔ o carton 250 o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye hali bi o arome kelen ye i b'a ye k'a fɔ o paquet dɔ fana bɛ yen n'o ye paquet 3,500 sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye appareil kala yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ o 93 min ye shisha baraba garange julu o 159 ani a fɛn a maɲɔgɔnlɔ tɔw i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kun dasilen bɛ so kɔnɔ charbon fɔra o fana minɛ ka di i b'o ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko garange julu u ma ni bila dankirinda la minɛnw minɛ bɛ so kɔnɔ ni jamana kɛmɛ k'olu kɔn u y'a bɛɛ lajɛlen salu ka taa n'a ye maa min kɔni tun bɛ minɛn kɛrɛfɛ u y'o fana salu ka taa n'a ye nka jɔn de ta don o ɲininkali to min bɛ sabu maa min ta don garange ale kɔni kɛmɛ ka coyi kɛ fɔlɔ nka n'a dun ma k'a fɔ ko bolo taara ka da maa dɔ kan garange julu a tigibatigi k'o na dɔn don n'a natɔw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le sorofe kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn la rédaction olu ka sɛbɛnni don ne yɛrɛ bɛ n tɛgɛ don le sorofe n fana y'a ta ne ta a bɛ ka kɛnɛ ekɔlisow de ko fɔ a bɛ ka falen de ka falen ka yɔrɔ bɛɛ fa tɛ nka a sariyalama min b'a kɛ k'a ɲa o de man ca o ti bɛn dɛ Jabate nin ko min kɔni filɛ nin ye ni ɲɛma ɲini a la faamaw yɛrɛ ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ko a bɛ kɛ balaŋɛɲɛ ye an bolo n'i y'a ko ta k'a den ɲɛkɔrɔ denmisɛnnin jeli de bɛ yen min b'a fɔ k'a bɛ taa don santé école la n bɛ kɛ infirmier ye n bɛ kɛ sage-femme ye n bɛ kɛ wa laboratoire o karamɔgɔba ye o de ka ca nka kalan in kɛra cogo di kalan in kɛra kalan jɛlen wa kalanso yɛrɛ kalan bɛ ka kɛ yɔrɔ min papier sɔrɔla u k'a kɛ wa o de ɲininkali gwɛlɛ ye min kan ka kɛ o la jamana faamaw minnu ɲɛsinnen don kɛnɛya ko kan u ka wuli k'u jɔ f'u ka siri nin ko dan na n'o tɛ dɔwɛrɛ tɛ o yɔrɔ e b'a fɔ e ka client ma de ko client mais dɔgɔtɔrɔw olu b'a fɔ de k'u ka patient ɔ patient a bɛ furakɛ cogo jumɛn na furakɛli ɲuman o ka ɲini n'o tɛmɛna ayiwa banabaatɔ gansan yɛrɛ k'a fana bɛ furakɛ cogo di furakɛli ɲuman donc ni wulikajɔ ma kɛ nin ko a bɛ taa ka an bolo dan san o san jateminɛ de kan ka bɔ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nin kalanso hakɛya ninnu u bɛ ka baara kɛ kalandenw kun ka ɲa wa baara tɛ ka kɛ ka ɲa wa o kɔrɔ fɔ o ka se ka dɔn buwa nin kɔrɔ fɔ an ye nin bɔ sorofe kɔnɔ u ka bi bɔli yafuma b'a la garanke kɔrɔfɔ ɲana nin kunnafoni kalanko kan n'o ye kɛnɛya kalanso o bɛ dan sigi an ka bi kibaruya la kibaruya in k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tɛntɛn ni k'a lakale an ka todunkan na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nka foli kɛrɛnkɛrɛnnen garange waati sɛbɛkɔrɔ taara juru bɛ jibi bolo k'a fo ka waleɲuman dɔn nɛgɛtigi n'o ye Ahmed ye k'a fo ka waleɲuman dɔn YouTube ale ni réseau fɛn o fɛn maaw bɛ tila ka taa jija sanuma a n'a sɔn sanuma sɔrɔ yen o tuma an bɛ k'an bɛɛ da ni Ala ni kira sɔnna ma alamisa don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sabu ni taama ma jɔ bolo fifa ti jɔ a kɛtɔ b'o kan sɔli al